Kalan ye jamana siniɲɛsigi dɔ ye, baw an ka maakɔrɔw tun b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ kodɔn kalan ma, mɔgɔ tɛ bonya kalan ma, mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalan ma, wa ko don o don tulo bɛ taa kalanso. O ye kuma kɔrɔ ye min namu na minɛ man di bi, baw kabiri san 2012, Mali jamana binna kalanko gɛlɛya kɔnɔ. Jatigɛwale kɛbagaw walima jɛkulu maramafɛntigiw nalen kɔfɛ ka n'u ka daga sigi Mali jamana kan, min daminɛna kɔrɔnfɛ fan fɛ ka na jamana camancɛ fan fɛ fɔɔ ka se jamana tilebiyanfan fan dɔw ma. An bɛ don min na i komi bi, a ka ca ni kalanso 200 ni kɔ ye minnu bɛɛ lajɛlen datugunen don Mali jamana marabolo caman kan ka sabu kɛ basigibaliya ye, ka fara ekɔli karamɔgɔw ani ekɔlidenw ka gɛrɛfu banbali kan. Gɛlɛya jumɛn de bɛ kalanko kɔnɔ? VOA Banbara ka bi gɛrɛn kɔnɔ, an wulila ka taa Bamakɔ sigida duurunan na, Kalabankurakaw fɛ yen, u ka kalanso min n'a bɛ wele ko École Humaniste Silo ni CAP ka kalanso don min bɛ kɛnyɛrɛye fɛ. An ni o lakɔli karamɔgɔw de bɛna masala gɛlɛya min bɛ kalanko la Mali jamana kɔnɔ bi. U bɛna dɔ fɔ an ye o la. Ne ye Madame Danbele Jeannette Traoré. Ne ye École Humaniste Silo, a bɛ Kalaban CAP fɛ. Ne y'o o cinquième année maîtresse ye. Gɛlɛya mun b'an kan sisan, tiɲɛ na, o ye denmisɛnninw ka parents ka côté ye, katugu denmisɛnnin caman b'an bolo yan, n'u bɔra ekɔli la, u bɛ taa saki bila cogo min na, dugu mana jɛ, u bɛ na ni saki ye o cogoya kelen de la. Dɔw fa t'u ka kaye lajɛ, baw t'u ka kaye lajɛ. N'i ye parents wele k'u ka na a ka kumadenw ka ko la, u tɛ sɔn ka na. Dɔw yɛrɛ de la k'a fɔ ne ma ko den ka leçon tali so, ko ne k'an yɛrɛ lafiya o la, ko ne k'an cɛsiri n ka kilasi kɔnɔna baara la. U dun bɛ ɲɔgɔn dafa. Anw bɛ dɔ kɛ yan, parents mana u suit, an bɛ mun kɛ kilasi kɔnɔ, u ka segin ka exercice k'o kan k'a ɲɛf'u ɲɛna ka ɲɛ, kalan bɛ faamuya kosɛbɛ. Parents caman t'o kɛ bi. O yɛrɛ de ye problème koloma yɔrɔ ye. Denmisɛnninw suilen tɛ so. Ani fana, caman bɛ na retard, u b'a fɔ n taara n ba ka ci la. Fo o jate ka minɛ ni denmisɛnnin ka ekɔli na heure sera, denmisɛnnin ka ekɔli ko ka prioriser n'anw yɛrɛ ka besoin personnel ye. N'o kɛra, a bɛ nɔgɔya denmisɛnninw ka suivi. N'o kɛra, anw bɛ lafiya, denmisɛnninw yɛrɛ bɛ faamuyaliba kɛ, jamana bɛ bɔ nɔgɔ la. Kalan nafa tɛ se ka dɔn ka ban, kalan nafa tɛ se ka fɔ ka ban, wa kalan tɛ se ka kɛ diɲɛ jamana si kɔnɔ basigi sabatilen tɛ jamana min kan. Monsieur Susuma, ale ye École Humaniste Silo Kalabankura o kalanso wɔɔrɔnan karamɔgɔ ye. A fɛnɛ da sera gɛlɛya dɔw ma. Degun min bɛ an kan ekɔliko kan, o ye par exemple grève minnu bɛ kɛ san kɔnɔ. Donc n'o sera ka solution sɔrɔ olu la, o bɛ se ka diya n ye, parce que tuma bɛɛ grève a man ɲi san taabolo année scolaire ma. Bon, fana programme ɲɛnama tɛ sɔrɔ ka kɛ, o ye kelen ye. Bon, filanan fana, ekɔlidenw niveau bɛ perdu. Degun sabanan ye min ye, ni grève kɛla, anw minnu bɛ privé la, an ka baara bɛ jɔ. Bon, an ka sarako o bɛ gɛlɛya fana, ye degun dɔ ye a la. San mana kɛ, année scolaire ma dafa, examen bɛ gɛlɛya, parce que a bɛ se ka kɛ sujet bɛ bɔ programme kan mun ma kɛ. Bon, o gɛlɛya o bɛ jouer denmisɛnninw kan. Madame Diaye Aminata Traoré ko k'ale ye denmansa ye yann'a ka kɛ ekɔli karamɔgɔ ye. Grève kɔtigɛbali min bɛ ekɔlisow kɔnɔna la bi ekɔlidenw fan fɛ, a fɛnɛ da sera u ma. Ne kɔni bɛ welewele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma, o ye ekɔli mɛtiriw ka grève ko ani ekɔlidenw ka grève ko. N'u sera ka solution ɲini o ko kɔni na, o bɛ diya anw ye kosɛbɛ, parce que o degunba b'anw kan. Anw ye privé mɛtiriw ye, mais a degunba b'anw kan, parce que ni gouvernement mɛtiriw ma don, anw fɛnɛ tɛ se ka don, parce que u bɛ na anw nabɔ, anw tɛ se ka kalan kɛ. Ɔ, n'u sera ka cogoya ɲɛɲini o la, o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Ani n bɛ welewele bila denmansaw fɛnɛ ma. Denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u tɛ ekɔli la, n'u bɛ sokɔnɔna baara ninnu na, ne b'a ɲini somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ k'i denw bila ka na ekɔli la. O de ka ɲi, o ye bangebagaw ma siniɲɛsigi ye. Grève ko in fu sera ka siri o dan na, a bɛ fisaya kosɛbɛ. Grève in yɛrɛ mana kɛ ka waatinin bila, a bɛ denmisɛnninw ka kalanko la segin kɔ, parce que u bɛ courage bila dɔɔnin. Madame Traoré Awa Sila fana ye ekɔli karamɔgɔ ye École Humaniste Silo Kalabankurakaw fɛ yen. Ale fɛnɛ da sera degun dɔw ma kalanko kun kan. Ekɔliso la, direction kɔnɔ, an bɛ baara la yen nɔ de. Mɛtiriw ka grève, vraiment a gɛlɛya b'an kan. Ni gouvernement sera k'a lajɛ ka solution sɔrɔ mɛtiriw ka grève la, a kɔni bɛ diya an ye. O b'a to ekɔlidenw bɛ bɔli-bɔliba in dabila. Nin tun ye VOA Banbara ka bi gɛrɛn ye, an ye min sɔrɔ ka di aw ma. Mariam Traoré.